Jamana an bɛ aw fo ka koɲuman da aw ka don o don timinadiya kosɔn aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'an lajɛ walasa ka kunnafoni di media sanfɛ an ko aw ma k'aw danse dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Bi kibaruw kumabaw la an bɛna kuma jatewalikɛlaw ka wulikajɔ dɔw kan minnu bɛ senna ka ɲɛsin Nunbozo dugu ma. Ale bɛ Mopti mara la. I b'a ye k'a fɔ u b'a la ka ye ka caya fana kosɛbɛ yelemani. An bɛna laseli dɔw sɔrɔ o baara taabolo bɛɛ lajɛlen kan ka fara kunnafoni wɛrɛw kan. Olu bɛna kɛ aw tulo garisɛgɛ ye bi dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Jamana an bɛ aw fo ko kurakuramaw danse dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Nunbozokaw fɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko Mopti mara la jatewalikɛlaw kɛlen don ka nkara da nin dugu in na ka dugu in da sɔgɔ mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ a bɛ san kelen bɔ nin waati la sabula kabi sunkalo tɛmɛnen tile 4 waati a kow bɛ sen na a kɛlen sababu ye ka gɛlɛya caman lase dugu in ma baloko ni furakɛliko bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen don an sera ka sira dɔw sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ an ko kuma da olu fɛ nin kumakanw senfɛ. K'a daminɛ salongo sunkalo tile 4 bingenikɛlaw nana kana bɛn an ka dugu kan n'o ye Nunbozo ye. U nana an ka dugu take an m'a min an m'a bɔn an sigilen de dɔrɔn u nana kana takaliman kɛ. An ka mɔnikɛlaw minnu taara ka taa mɔni kɛ minnu taara forobaara la u ye dɔw minɛ ka taa n'u ye u ye dɔw faga. K'a daminɛ o sunkalo tile 4 na kana se bi ma an bɛ sunkaloma kɔnɔ de la bi san yɛlɛmɛna ka ban an b'o tɔɔrɔ kelen na. K'a daminɛ o don kana se bi ma lafiya foyi tɛ yen nɔ su ni tile bɛɛ an bɛ mankan na. An y'u ɲininka mankan in sababu jumɛn de b'a la o ko sababu wɛrɛ t'a la ko an ka bɛnkan ta ko an ka dafɛ dugu ninnu bɛɛ ko a bɛɛ lajɛlen ye bɛnkan ta olu bolo donc fo an yɛrɛw ka bɛnkan ta an ka bɔ maliko la an ka don olu fɛ jadisiya la an ka bɛnkan ta an yɛrɛw kan tɛ. Depuis ala ye an da an bɛ yan an bɛ maliko de la an ye maliyɛn de ye an bɛ maliko de fana na donc an ka impôt bi sara mali de kɔnɔ yan mali de b'an kungo dɔn an yɛrɛ bɛ mali de kungo dɔn an ye maliden fana ye an yɛrɛ kan tɛ an kan don ka bɛnkan na donc k'a daminɛ o don kɔni kana se bi ma an bɛ kɔngɔ la an bɛ minɔgɔ la an bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la donc ne kɔni mago bɛ min na arajo mɔgɔw a ye kuma in a y'a lase an ka fanga tigilamɔgɔw ma u bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na u k'an dɛmɛ pour que an bɛ se ka bɔ bolo la. Kuma janta an fɛ nka mɛ degun min b'an kan bi n bɛ fɛ k'a lase i ma i k'i jija k'a lase ɲɛmaaw ma k'a daminɛ salongo sunkalo tile 4 ka n'a bila sunkalo makɔnɔ bi an bɛ don min na n'o ye sibiri don ye bi degun kelen in b'an kan ni fɛn ma fara a kan foyi ma bɔ a la anw ye mɔnikɛla an tɛ se ka mɔni kɛ an ye cikɛla an tɛ se ka ci kɛ an bɛ yɔrɔ min na an ni dugu fana ma surun dugu t'an kɛrɛfɛ hali n'an degunna an bɛ se k'an kan labɔ mɔgɔ min ma min bɛ se k'an dɛmɛ o dugu tɛ yen dugu fɛn fɛn b'an kɛrɛfɛla in na yan n'anw kan o kan k'an dɛmɛ a bɛ an kɔrɔ ta anw ko k'an tɛ don o ka tɔn na an tɛ an kɔrɔ siɲɛ ni maa ye anw bɛ maliko de la anw bɛ maliko min na fanga tigilamɔgɔw anw b'aw de kɔ su ani tile an b'aw de kɔ degun min b'an kan an banaw ka laɲini de ma o de degun b'an kan an bɛ yɔrɔ min na bi foyi de t'an bolo min tɔgɔ ye ko balo an bɛ yɔrɔ min na bi an tɛ se ka baara kɛ ji la an tɛ se ka baara kɛ geren kan n'o ye cikɛ ye sababu min bɛ se ka degun ta ka bɔ an kan o ye faamaw de an bɛ kulo ni aw ye su ani tile a ka an dɛmɛ min b'a to an bɛ se ka bɔ ni degun kɔnɔ cogo min na ala sago aw sago o bɔlen kɔ an b'an ka jɛfara bɛ sɔrɔsiw fo k'u waleɲuman dɔn u y'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ anw ye dugu fɛn fɛn b'an kɛrɛfɛ n'an degunna an bɛ se ka kule mɔgɔ minnu ye o ye jɛfara bɛ kaw ye ani sɛwari sɔrɔsiw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u ni cɛsiri u ni timinadiya an filɛ sigi min na bi ala ni olu ka sababu n'o tɛ sisan b'a sɔrɔ nunko tɛ yen sisan b'a sɔrɔ nunko tɛ yen o fɔkun y'aw ye aw fana bɛ se ka wuli ka anw dɛmɛ ka fara olu kan cogo min na an bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ cogo min na ala sago aw sago a y'an dɛmɛ de koyi sinɔn gɛlɛya in a fanga bonyana an kan kojugu. O kɔfɛ yelemanikaw fɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko jatewalikɛlaw b'a la ka ye nɔ kosɛbɛ ka caya nin waati laban ninnu na u ma dansago wale kɔni ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma fɔlɔ u b'a la ka min kɛ o ye ka jagaw minɛ mɔgɔw la mɔgɔw kɔni sirannen don kosɛbɛ an ye nin seereya fana sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ an k'o lamɛn. Tiɲɛ yɛrɛ la Kayi mara la jatigɛwalekɛlaw u bɛ Kayi mara kɔnɔ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sajola sira hali kunun dɔrɔn u ye mɔgɔw lajɔ ne yɛrɛ dɔnbagaw b'a la u y'u lajɔ Sajola sira kan n'i tɛmɛna Babala ka taa fɔ ni i tɛmɛna Babala la parce que dugu dɔ bɛ yen ko Babala Sebetu ninnu olu kɔfɛla ninnu na u bɛ yen kosɛbɛ u ye mɔgɔw lajɔla ye k'a sɔrɔ kɔsa in na yɛrɛ armée ye u gosi ye kosɛbɛ mais o bɛɛ la u ka présence bɛ yen parce que ne yɛrɛ terikɛ tatɔ u y'u lajɔ
mais a ko u ma fɛn k'u la o kɔni ye a bɛ n'a fɔ mobili dɔ tun bɛ ka na u y'a miiri citerne de kun don mais carburant kun t'a kɔnɔ donc a bɛ n'a fɔ carburant ko de bɛ sɔrɔ o la quoi olu kɔni y'o de imaginer donc u y'u lajɔ ka mɔgɔ caman lajɔ parce que o citerne in nɔfɛ u ye mɔgɔ caman lajɔ donc comme tu janw bɛ yen tu kɔnɔnabaw bɛ yen u donna o zone ninnu kɔnɔ kosɛbɛ bon yɛlɛmani cercle kɔni population bɛ ka dugumɔgɔw bɛ ka kunnafoni d'a ma kosɛbɛ parce que u bɛ dugu ninnu na u bɛ ka tagama duguw la ka taa jaga minɛ mɔgɔw la u bɛ misi jaga minɛ bon ne yɛrɛ dɔ ɲininka n ko la e ka jaga di ko a y'a di parce que bɛɛ bɛ k'a di quoi dɔ yɛrɛ fana ko o kɛlen ka misi jaga bɔ après u y'a fɔ ko ka misi in wari di olu ko wari t'u bolo quoi donc ko bɛ taa ka na na réalité u bɛ ka yɛlɛmani cercle kɔni dugu caman bɛ yen u bɛ dugu minnu u bɛ taa dugu minnu na u bɛ bali ka na dugu la u bɛ na jagako kuma de la ye quoi u bɛ ka jaga minɛ olu la n'o y'u ka baganw jaga ye bon bagantigi ninnu kɔni u bɛ u b'olu de repérer généralement donc o de kɔni n bɛ se ka kunnafoni min di tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ yan u bɛ yɛlɛmani cercle kɔnɔ u bɛ yɔrɔ caman na ka région kɔnɔna na. Voilà donc halisa an ka laɲini ye min ye bi o ye an ka faamaw u bɛ yen dɛ u bɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la mais halisa u ka mission de kɛ ka taa frontière da ninnu na ka taa munumunu ka kɔlɔsiliw kɛ quoi voilà donc sinon mɔgɔ ninnu kɔni u jɛnsɛnnen bɛ yɔrɔw la kosɛbɛ donc pour que population hakili bɛ se ka sigi cogo min na donc parce que surtout Mauritanie frontière ninnu na u ka ca o yɔrɔ ninnu de la kosɛbɛ dugu minnu bɛ yen qui font frontière avec la Mauritanie quoi bon an b'o de ɲini an ka faamaw bolo ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Ni a y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ kosɛbɛ nin waati la Numbozo ani Yilimani Lolonikaw fɛ yen nɔ Sikaso mara la a yira k'a fɔ ko lafiya b'a la ka n'a ye dɔɔni dɔɔni Mali finitigiw ka wulikajɔw barika ka bon yen nɔ kosɛbɛ o kɛ bɛ sababu ye ni k'a to jateminɛlikɛlaw ka se ka dugumɔgɔw to ani minnu bɛ hali togodaw la olu b'a la ka daminɛ ka segin dɔɔni dɔɔni an ye nin seereya sɔrɔ ale y'a kanu ka tɔgɔ to gindo la an ka seereyaw lamɛn. Effectivement Lolonin kun wulila mais Lolonin wulili ani Lolonin seginni a ma tɛmɛ ni semaine kan ala n'an ka faamaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri sababu la bi an fɛ Lolonin na basi foyi t'an fɛ bi ni hɛrɛ kɔni tɛ faamaw kɛmɛ ka dugu fan bɛɛ minɛ waati bɛɛ u bɛ kungo kɔnɔ donc kɛmɛ sababu ye k'an bɛɛ lajɛlen hakili sigi bɛɛ lajɛlen b'i ka so an bɛ dumuni kɛ cogo ɲuman na an bɛ lacogo ɲuman na an fɛ bi na basi foyi t'an fɛ bi an bɛ mɔgɔ min sisan bon forokɔnɔ baaraw waati dɔ la gɛlɛya dɔɔni tun bɛ kungo kɔnɔ mais ala ni faamaw ka wulikajɔ fana senfɛ o fana nɔgɔyara parce que waati bɛɛ bɔn tun bɛ se ka wuli n'an ka kungo taaraw ye mais faamaw wulila ka da o baarakɛla n'u ka taama ka tɛgɛ da o caman kisɛ kan k'a daminɛ fo ka se bi ma kɔni an ma mankan mɛn o bɔn ko fan fɛ bilen bon togoda caman sigira mais togoda caman ma sigi fɔlɔ parce que i b'a dɔn ni togoda yɔrɔ ka jan dugu kɔnɔna na nin position na a ka gɛlɛ k'a fɔ ko i ka ja gɛlɛ k'a fɔ k'i bɛ t'i da kungo kɔnɔ sinon faamaw kɔni ka kow ka don mais i b'a dɔn mɔgɔ faga sɛbɛ dɔlen don bon a kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman siran kungo kɔnɔna ɲɛ bon laɲini b'an bolo hali bi jusqu'à présent kɔni an ka wulikajɔ ni cɛsiri de kɔni an ko faamaw kɔni ka jija u ka sigi an fɛ yan ni faamaw ma sigi an fɛ diɲɛ ma don ni faamaw wulila an yɛrɛ an bɛɛ bɛ wuli a don dɛ laɲini kɔni b'an fɛ vraiment fanga ka to an kɛrɛfɛ yan donc an ka deli ɲɔgɔn na an ka kɛ ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye. Mali ni CEDEAO ka gɛlɛyabaw waati embargo dɔ sigira Mali jamana kan CEDEAO ni UEMOA fɛ i b'a ye k'a fɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw kun y'a jira k'a fɔ ko olu ma jɛn ni waleya ye ko a ma kɛ ka kɛɲɛ ni sariya ye u b'a ko lase UEMOA ka sariyako ɲɛmɔgɔsoba n'o ye Cour de justice de la CEDEAO ye ale y'a ka jalatigɛliw kɛ ka jo di Mali jamana ma ni jodi min kɛra Mali jamana ma an bɛ se ka faamuyali jumɛn sɔrɔ a ko la an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka hakilijagabɔ la Dr Umaru Barte ale ka hakilijagabɔ lamɛn a ko kan. UEMOA ka jɛkulu mun bɛ yen nɔ olu ka kiiritigɛso ye sariya mun bɔ nin ye kunun o sariya in taara ka da mun kan Mali jamana kɔnɔna la fanga dafiri mun kɛra Mali jamana kɔnɔna la 2020 CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw kun ye ɲangeni ta ka ɲɛsin Mali ma san 2022 kɔnɔna la o ɲangeni tun ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ jamana ma o ɲangeni yɛrɛ tun kɛra sababu ye fɔ o yɛrɛ de kɛra sababu ye fɔ ka na gɛlɛya don Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ mun nana laban Mali bɔra CEDEAO kɔnɔna la Mali jamana ɲɛmɔgɔ kɔni tun ye avocat dɔw ta minnu kun taara
UEMOA sariyaso kiiritigɛso fɛ yen nɔ ka taga fɔ ko ka to dama ka si yen nɔ ka fɔ ko ɲangeni mun taara ka ɲɛsin jamana ma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ UEMOA jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko ɲangeni ni sariya tɛ bɛn a tɛ sariya kɔnɔna la ayiwa UEMOA jamanaw ka kiiritigɛso ye o kiiri de tigɛ nin ye kunun a ye tiɲɛ di Mali jamana mɔgɔw ma ka yira k'a fɔ UEMOA kun ɲangeni mun ta ka ɲɛsin jamana ma o wagati kɔnɔna la ko o ɲangeni tɛ sariya kɔnɔ ɲangeni tɛ dɔn sariya kɔnɔ ko hukumu kɔnɔna la u ye sariya ni u ye kiiri ni ɲangeni nu bɔ a ma nka ɲangeni nu kɔni bɔra a ma a kɔlɔlɔ ye mun ye kɔlɔlɔba t'a la barisa ɲangeni ninnu kun lawaleyara ka ban sariyatigɛlaw dun ka kiiri mun tigɛ olu k'u ka kiiri in kɔnɔna la ko ɲangeni ninnu bɔlen mun filɛ ma k'a bɛ daminɛ kunungo de o kɔrɔ ye k'a fɔ ko minnu tɛmɛna ka ban o kɔɲɔ tɛna se ka segin nɔ la o kɔɲɔ ye mun ye k'a fɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw fana tɛ se ka taa tuguni UEMOA jamana kɔnɔna la ka taa fɔ ko ka u ye ɲangeni ye kɔlɔlɔ lase olu ma ko ka o kɔlɔlɔ in o fɛn lase u ma ko kɔlɔlɔ in réparation k'a la o kɔrɔ y'o de nka i kɔni b'a ye k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ kɔni ye ko UEMOA jamana kiiritigɛso min bɛ yen nɔ ko a ka jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina ta k'a lajɛ ni hakilina ni sariya de bɛ bɛn walima n'a ni sariya tɛ bɛn nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye. Septembre kalo tɛmɛnen Segu ni Dɔnko sira kan dɔnkilidalaba min bɛ laadala foli kɛ kosɛbɛ n'o ye Mariam Bagayogo ye ale ye jɔnjɔn dɔ sɔrɔ Angleterre jamana kɔnɔna na k'a sababu k'a ka cɛsiriw ye Segu ni Dɔnko yakubali la kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ye o jɔnjɔn min sɔrɔ a ye taara ka jɔnjɔn jira Mali jelitɔma la n'o ye Kotaradi ye o baaraw kuncɛlen kɔfɛ a ye min fɔ an k'o lajɛ nin jaw la. A bɛ nisɔndiya de ko fɔ ka se ɲamakalaw ka tɔnba in ma a bɛ nisɔndiya ko fɔ a bɛ bɛn ko fɔ a diyara ne ye fo ka taa dama tɛmɛ a diyara n ye kojugu a kun ye ka na trophée jira u la ka dɔ fara deli kan ka dɔ fara bɛɛ kan u k'a dɔn k'a fɔ ni n ye fɛn ɲuman sɔrɔ n b'a kanu n'u ye u ka kɛ n fɛ n fana b'u fɛ an bɛɛ ka kɛ kelen ye a dabɔra o de kama trophée k'a minɛ ko ɲa kɛ a diyara n ye cogo min na a tɛ se ka fɔ ka s'a danna o trophée ko in diyara ne ye fo ka taa fɔ a diyara n ye maa o maa ka di n ye n b'a fɛ k'a jira i la n'o bɛɛ de ka jɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye a dabɔra o de kama an b'a fo a ye Mali ladon kɔrɔ dɔ de timɛ Mali kɔnɔ fɔlɔfɔlɔ n'i taara sɛnɛkɛyɔrɔ n'i ye bɛɛ dan a bonya bɛ dan ɲamakalaw kan u b'a jansi dugu kɔnɔ n'i taara tunga na n'i nana ni hɛrɛ ye a bɛ fɔ dugudenw ɲamakalaw ye u b'a jansa dugu kɔnɔ pour que dugudenw bɛɛ ka ɲɔgɔn kɛ donc a filɛ ka taa fo Londres ka Afrique bɛɛ kunna wolo ka AES kunna wolo ka Mali kunna wolo Bɛlɛdugu dɔrɔn tɛ Mariam Bagayogo artiste min don bi a si ka sa ni 177 ans ye yɔrɔ denmisɛnnin tɛ bilen mais a sera ka nin ko b'a kɛ nin diyara an ye n'Ala sɔnna fana an b'a dɛmɛ n'an seko la an bɛ nin jansi Mali fantan naani bɛɛ o de kama hali an y'an ka région mɔgɔw wele ka na parce que nin ye koba de président de la transition a ye 2025 kɛ année de la culture o kɔrɔ ko culture la an ka na ni bɛn ye an ka na ni karama ye an ka naani an bɛ min dɔn an maliyɛnw de ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ ka kɛ kelen ye et puis an ka Mali image ɲuman feere kɔfɛ o de don donc a filɛ ka min kɛ a ye président ka kuma sɛbɛntiya vraiment an b'a fo vraiment aw minnu nana fana an b'aw bɛɛ lajɛlen fo nin diyara an ye. Tubarikala an bɛ Ala fo k'a barikada a barika Ala ye masa min ye bi jira an na an nisɔndiyara ni Mariam Bagayogo ka nin kɛwale in ye k'a jira nin b'a jira artiste denmisɛnw na k'a jira Mali dɔnkilidala bɛɛ n'a artiste la ni maa min y'i ɲɛma da nin fɛ k'a fɔ k'i si bɛ se ka se san 90 ka sɔrɔ bonya b'i kan i bɛ sabali ka sira ɲuman minɛ ka danbe sira minɛ ka bonya sira minɛ n'i y'o dɔn i bɛ se ka san 100 kɛ ka sɔrɔ i b'i ka bonya kɔnɔ Mariam nana bi ka na nin médaille nin jira an na an nisɔndiyara n'a ye Mali bɛɛ nisɔndiyara n'a ye an bɛ dugawu k'a ye yarabi Ala ka kɛ si ni kɛnɛya ye Ala ka kɛ laban ɲuman ye yarabi yama jamana ye an bɛ dugawu kɛ a masakɛw fana ye yarabi yama Ala ka jamana ta fanga d'u ma an bɛ bonya o bonya kɔnɔ u ka bonya n'u ka karama b'a kɔnɔ
Atuma an bɛ Ala fo k'a barikada k'a jira nin ye nisɔndiya don ye bi tabaarikala n y'o de fɔ sisan nɔ n ko marabaga y'o si a bɛrɛ t'a jɛ 90 la wala a ka ca y'o ye n'i y'a ye hali sa o sa o bɛ nin jɔnjɔnba in sɔrɔ ka na a sabalila de ka to a ka danbe kɔnɔ o de kama Ala bɛ ka nin bɛ nɔgɔya ye bonya ni karama kɔnɔ an bɛ fɛn min fɔ an denw n'an musow n'an balimamusow ye n'o ye dɔnkilidalaw ni ɲamakala denmisɛnw ye ani artiste bɛɛ o ye sabali de ka ɲi ka fɛn fɔ min bɛ maaw don ɲɔgɔn na i kana fɛn fɔ min bɛ maaw bɔ ɲɔgɔn na dɔnkili dabɔra komi wajuli de ka fɛn fɔ min bɛ maaw bila sira ɲuman kan ka fɛn fɔ min b'u danbe dɔn ka hɔrɔnya kɛ dɔnkili dabɔra o de kama nka dɔnkili ma dabɔ k'a fɔ an ka ɲɔgɔn tigɛli wala an ka kuma fɔ minnu ta an ka sariya yɛrɛ n'an ka bonya kɔnɔna na dɔnkili ma dabɔ o kama o tuma an b'a ɲini ɲamakala denmisɛn bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ɲini artiste bɛɛ fɛ cɛman b'o la musoman b'o la marabaga ɲɔgɔn filɛ ka min kɛ nin ye ka nin trophée in sɔrɔ u yɛrɛ k'u ɲɛmada nin fɛ ka sabali ni muɲu fara u bolo kan k'u ka baara ta a sɛbɛ la hali u na nin ɲɔgɔn na sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a nɔgɔya n'u bɛɛ ye. Jamanaw de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruw la kibaruw faralen ɲɔgɔn kan ka lase aw ma jɛka baara don Andre Traoré Emmanuel Jara Michel Mamba Kulibali an b'a fɔ k'aw ni ce Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jira an na.